N bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye. N bɛna aw ka maana daminɛ. Kulu maana bilala yɔrɔ min na, n bɛna ta o yɔrɔ kelen na aw ye. Bukari wulila ka taa dugu cɛmisɛn bɛɛ lawuli. U taara so kɔfɛ. Kulu belebeleba nana don so kɔnɔ k'a bɛ bin den kan. A ye dennin ta de k'a bɛ boli n'a ye o su. Maaw girinna k'a ye dennin lafili ka boli. U ye jɔ fila kan ka siramugu fiyɛ a ɲɛ la. Dɔ ye kabakuru fili a sen na, a kɛra duguma guru. Cɛmisɛnw nan'u k'a kan. U ye kulu minɛ nin don. U ma sɔn k'a ɲɛda yira maa la. U y'a siri fɔlɔ ka taa bila u ka soba kɔnɔ ko binkannikɛla wɛrɛ nana bi. Aa, o dugujɛ hadamadenw bɔra dɛ. Fini melekelen b'a fa bɛɛ la. Kulu fa bɔra ka n'i jɔ, a k'a ye nana ye, n b'o fana faga. A ye n bali dɔ in fagali la, nka n bɛ nin fa zen na. E ja, u bɛ kuma dɔ fɔ ko zon ka jugu zon ma. Tiɲɛ don dɛ. Ni balawu ko kɛra, maa min bɛ kuma jugu fɔ la kɛnɛ kan, n'i y'a caman sɛgɛsɛgɛ, ale sen bɛ ko in na, wala a ka mɔgɔ dɔ b'a rɔ. U nana kɛnɛ kan ye waati dɔ la. U nana ye waati min na, ɔ bɔn, u ye Bintu Sudani wele. Bintu Sudan nana. Bintu Sudan ɲɛ d'a kan, a ko jama ma ko binkannikɛla min bɛ taa bin ne kan su o su, a ko nin cɛ in dalen de don, ale de filɛ nin ye tan. Ɛɛ, maaw dabali banna ko jɔn de don? Ee, ko jɔn de don sa? Bɛɛ tora ka ɲɔgɔn ɲɛda lajɛ i ko Ala ka ko. Bintu Sudan a ko nin de don. U ye jalamugu melekelen bɔ a kun na, finifinma ja, kulu de dalen filɛ. Dugu bɛɛ b'a dɔn. Bɛɛ y'i bolo biri ɲɛ la. Alahu akubaru! Aa, nin ye nkalon ye koyi. Kulu fa jɔlen, cɛkɔrɔba tora k'i kɔtɔrɔmabɔ, k'i tɔrɔmabɔ, f'a taara bɔ ka bin. A ma se ka wuli k'i jɔ ka y'i kun firifiri ko ee, n den ye n sigi malo kɛnɛ kan. Anw bɛna waliden fa ja, waliden ma kojugu kɛ koyi. Dugumaw maloyara ye k'u ka don dugu jukɔrɔ. U ye juru bɔ bɛnda la. Dugutigi ni alimami ni dugudenw bɛɛ nana ko ee, n bɛnda jaa, nin de ye binkannikɛla ye. Dugu cɛmisɛnw y'a ci fo dɔw bɛ kasi. Fɛn fɛn tɛgɛ sera n bɛnda ma, a bɛɛ ni ɲɛji nana. Cɛkɔrɔbaw y'u sigi kunberekuru kan, denmisɛnninw y'u sigi. Ee, cɛnin o, yafa n ma Ala ye, e ka yafa n ma kira ye koyi. Anw y'i tɔɲɔ koyi. Anw tun bɛna e fa nkalon kan. Jaa, binkannikɛla bɛ anw ka so. An bɛ nin fa de siɲɛ kelen dɛ. An b'i nisɔngɔ sara. Fɛn min ka di an b'o k'i ye dɛ. Ee Ala, a kɛra kabako ye. Bɛɛ bɛ kasi, bɛɛ b'i kunkolo firifiri la. N bɛnda kunnawolola nin don fo k'a kɛ kabako ye. Kulu dalen y'i kun biri dɛ, a malola. Ee, a ko jama, a k'a yafa ne kulu ma dɛ. Jarabi ka kɔrɔ n'a tigi ye. A ko binkannikɛla min bɛ dugu in na, walahi ne kulu don. Ne bagara waliden ma. Ne bolila ka yɛlɛ yiri sanfɛ dɛ, ale donna ne jukɔrɔ, a bɛ ka don dugu kɔnɔ. Ne ye nkalon d'a la, an bɛɛ ye nkalon d'a la. A tɛ dugu in dɔn koyi. Ee, mari masa, hadamadenw tora de sa, u ka munuma de u tɛgɛ n'u sen kan. N bɛnda ye malo bolo, n bɛnda kunnawolola, a sen ma ye nin si la. Dugudenw ko fɛn min ka d'a ye, a k'a fɔ. A k'ale yafara kulu ma. Ee, a ko ayi, k'u bɛ kulu ci fo k'a fa. A ko ayi, kulu ti bugɔ, kulu ti nɛni. Ɛ, maaw ko a tɛ bugɔ, a tɛ nɛni. Maa min ye nin ɲɔgɔnna kojuguba k'i la ka nkalon tigɛ, he Ala n'a kɛra, kulu malola o don, a ba malola, a fa malola. N bɛnda ko ko ne bɛ taa. Dugumaw ko i tɛ se ka jurumu to anw kan na koyi, an b'a fa de, walima ni fɛn min ka di i ye, o fɔ an ye. N bɛnda ko aw bɛ sɔn o ma? Ko unhun. Dugutigi ko ni min ka di i ye, o fɔ. Walahi, ni muso ka di, an bɛ muso d'i ma. Ni wari ka di, an bɛ wari d'i ma. A ko ne jɛ fɛn t'aw bolo. Dugudenw ko an tɛ se k'i jɛ foyi la, anw malolen don e ye. A ko sisan, n bɛ min ɲini aw fɛ, a ko Bintu Sudani bɛ min? U ko wala, n'i b'o fɔ, o filɛ. A ko baasi tɛ. A ko kulu, a ye kulu foni, u ye juru bɔ a la. A ko ne bɛ dugawu kɛ aw ye, aw yɛrɛ ka dugawu kɛ n ye. Ne b'a fɛ aw ka Bintu Sudani furu siri kulu ma. Fɛn min ka di maa ye, i bɛ tɔɔrɔ o de nɔfɛ. Maa ko ee, kabako, i bɛna sa maa min nɔfɛ, maa min ye binkannikɛlaw da i la, e ka tila ka muso dɔw tigi ma. E n bɛnda a ko Alahu akubaru. Ne bɛna n tɔgɔ fɔ aw ye. Fɛn min ye ne tɔgɔ da n bɛnda, n bɛn'o fɔ aw ɲɛna. A ye sabali. N'a ko k'aw bɛna sago kɛ, a ye Bintu Sudani furu siri kulu ma. Ne b'o dɔrɔn de ɲini aw fɛ, ne yafara aw ma, aw ye fɛn min kɛ ne la, n yafara kɔ. E mali masa sabali filɛ dɛ. Aa, dugumaw dabali banna. Olu kɔni bɛ se ka kɛ hali dusu tɛ maa min kɔnɔ. I tun bɛna fa sisan, n'i ti k'i fa, a fa ko k'i fa, k'i siri jɔlɔkɔ la, k'i kɛ dɔnbagalafili ye. O maa kelen tuguni ko e bɛ tila k'o muso kelen d'o ma. Aa, jaa maa ɲumanw bɛ diɲɛ kɔnɔ koyi. Ee, nin cɛnin sabalilen bɛ sa. N bɛ na ko bɔn n'aw ma sɔn ka Bintu Sudani di kulu ma, ne fana yafara aw ma, aw ni ce. A ye min kɛ, a kɛra Ala ɲɛna. Ne bɛ taa, ne tɛ to aw ka dugu la. Dugumaw k'o bɛ kɛ. Bintu Sudani ba n'a fa yɛrɛ nana, a ko n bɛ na. E ye Ala ka maa de ye, e da maa don furu o furu la, Ala t'o kɛ furu kunnako ye. Anw sɔnna. A k'a ye kulu foni ka kulu bila. U ye jɔlɔkɔ ni juru bɔ kulu la ka kulu bila. Kulu y'i biri k'a bɛna sujuru de bi k'i ten turu n bɛ na ye. N bɛ na ye, a t'e kunbɛn. A ye kɔrɔn de yira a la. A ko n'i bɛ sujuru bi, sujuru bi masa rahamani ye. Ne ye buni adamaden ye, sen ni fila, bolo fila, ne ne bɛɛ ye kelen ye. Kana sujuru bi ɲɛ. Aa, a ko a barika. Aa, a ko n bɛ na, i ni ce ni baraji. Jaa misi bɛ nɔnɔ bɔ ka joli to a si jukɔrɔ. N bɛ na, ne de tun bɛna e fa. N bɛ na, tiɲɛ dara kɛnɛ kan. E tilara tuguni ka yafa kɛ. Ne bɛ muso kelen min fɛ ko k'o di ne ma, ne ye bɔnɛ kisi ni e ye, e ye hɛrɛ kisi ni ne ye. E bɛnda, i ni ce. Nka n bɛ na, i tɛ taa ka ne to dɛ. Ne kulu bɛ tugu i nɔfɛ walasa sabali min b'i la, n'a tilara 100 ye, Ala ka kelen di ne kulu ma. Limaniya min b'i la, n'i y'a tila 100 ye, Ala ka kelen di ne kulu ma, o bɛ ne bɔ diɲɛ kɔnɔ. Jama dabali banna, dugu bɛɛ jɛra ka kabakoya. Han, cɛnin natɔ ka bin a kan k'a don jɔlɔkɔ la ko fo k'a faga, ka jɔlɔkɔ don buna adamaden na k'a mara fo tile 15, fo kalo o tiɲɛ bangelen, o fana ka tila ka yafa tan. Aa, nin ye Ala ka maa ɲuman ye koyi. Bɛɛ ye kamalen in tanu dugu kɔnɔ. Dugutigi ko k'o tɛ se ka ɲa. Ne ye dugutigi de ye. A ko n bɛ na, n'a ma ɲa, an bɛ Bintu Sudani di e ma. N'i yɛrɛ b'a fɛ, an bɛ Bintu Sudani d'i ma. A ko dugudenw ma, a ye sabali, a ye sabali, aw ma foyi kɛ, nin bɛɛ farala Ala la. Maa tɛ taa k'i dakan to abada. Ne bɛ na ni n dakan bi ɲɔgɔn na. Kabi ne wolodon fo ka se bi ma, jɔn bɛ n'i dakan, ne ni n dakan bi ɲɔgɔn na koyi. A tɛ ne bɛ na lamɛn. Ne ba ye ne sɔrɔ don min, o kɛra ne ba ɲɛfin don ye. Ne ba ma ne ye abada. Ne fa ye diɲɛ fɛn bɛɛ ɲini n ka denkundi na. Ne denkundi jama yɛlɛmana ka kɛ ne fa sudon jama ye dɛ. Ne tɔgɔ ma da, teri kun tɛ ne la abada. Ne kun tora n kelen na. Jaa maa jigi t'a dɛmɛbaa ye Ala ye dɛ. Kabi Ala ka ne da, ne ma hɛrɛ ye, ma hɛrɛ mɛn n tulo la abada. Nka nin bɛɛ ye Ala ka sababu ye. Jɔnni bɛ n'i dakan don Ala bolo. A ye dugawu kɛ kulu ye, Ala ka ani Bintu Sudani kan bɛn. Den cɛnin min ko n bɛ muso fɛ k'a furu, sɛbɛ de b'i kɔnɔ, n'o tɛ kanukɛla ka ca dɛ. N bɛ dugawu kɛ kulu ni Bintu Sudani ye, Ala k'a kɛ furu ye. O ma foyi kɛ ne la min ɲɔgɔn ma kɛ. Nin y'a siɲɛ sabanan ye, saya ko kuma bɛ ne nɔfɛ ko ka ne fa. Nka maa tɛ sa ni sadon ma se. Kulu, ne yafar'i ma. Bintu Sudani, ne yafar'i ma. Ee dugutigi, ne yafar'i ma. A f'i ka dugudenw ɲɛ ko ne yafara bɛɛ lajɛlen ma. N'i ye cɛkɔrɔba sijaw jɔlen ye kasi la, fo dɔw ɲɛji bɛ ka jigin k'u bɔnbɔsi ɲigin. Ee, jaa ni maa ma sa, i ma ban. Ni ɲɔgɔnna maa sabalilen bɛ diɲɛ kɔnɔ, anw kun ma deli ka ni ɲɔgɔn ko ye. Ee, an ma deli ka ni ɲɔgɔn ko mɛn dɛ. A barika Ala ye koyi. Ee, nin kamalen sabalilen bɛ. Dugumaw jɛra ka wari ni fɛn minnu di, a k'ale yafara, u y'o nati. A ye furu sirila kulu ni Bintu Sudani cɛ. Nbɛda ye dugawu kɛ, a y'a ka bagasi cɛ. A ko hali bi ne bɛnda ma se n seyɔrɔ, ne ma se n sigiyɔrɔ la abada, hali bi ne bɛ taa. Kulu bɔra k'i da, a ko n bɛnda, a ko walahi i tɛ taa ka ne to abada. N bɛnda, e ni ne ka taa, ne tɛ to e kɔ abada. Ne k'i ma i ka limaniya n'i ka sabali, i ka n kala la. E n bɛnda, i ka di n ye. Ne kɛra jɔn de ye, ne tɛ e ka hɔrɔn ye tugun. O bonya juru bɛ ne kan na fo kiyama. Bintu Sudani yɛrɛ nan'i jɔ, a ko n bɛnda, ne mɛnna n ka ban ye la, n bɛnda, nka ne m'i ɲɔgɔn ye dɛ. N bɛnda, Ala ka hɛrɛ k'i ye. N bɛnda, e n bɛnda, i ni ce ni baraji. E Ala, ne bɛ dugawu k'i ye, n ye dugawu kɛ n furucɛ ye. I ye furu min di ne ma, n bɛnda, n ye furu in minɛ ni n bolo fila ye. E maa sabalilen tɛ furu fɔ maa ye ko k'o kɛ k'o ka nimisa dɛ. A ko sisan kulu, ne fana bɛ e kɔnɔ, hali n'i ye san 10 kɛ n bɛnda nɔfɛ, san 20, ni i ma na, ni ne m'a mɛn k'e sara, e ne Bintu Sudani, n tɛ furu kɛ si ma, n b'i makɔnɔ. Kulubali, e kulu, taga koyi, taa sabali ni kodɔn kalan ni cɛ in nɔfɛ. N'i ko sabali, n bɛnda sabalilen bɛ. N'i ko muɲu, n bɛnda muɲunen bɛ. N'i ko kodɔn, n bɛnda bi kodɔn. N bɛnda y'i sara dugumaw la, a ko ne bɛnda bi taa koyi, a ye duwawu kɛ n ye. Kulu fana y'a ka bagasi bɛɛ cɛ, a tugura n bɛnda kɔ. U bɔra dugu da fɛ waati min k'u bɛ taa, kulu y'i kɔfilɛ ka dugu lajɛ. A ko dugu bɛɛ n'a jɛ kan, su bɛɛ n'a ko kan don dunan kɔnɔ. A ko ne bɛna taa dɔnni ɲini n bɛnda fɛ, n bɛ taa sabali ni muɲu ɲini n bɛnda bolo. Ala ka sabali d'u ma, Ala ka dɔnni d'u ma, Ala ka dusuma kɛ n ye koyi. Kulu nana n bɛnda ka minɛnw ta ka tugu n bɛnda kɔ. N'u sera yɔrɔ min, ni maa min ko n bɛnda, ɛ yala nin y'i balimakɛ ye wa? Kulu yɛrɛ b'a fɔ ayi dɛ, ne t'o ye dɛ, ne y'a ka jɔn de ye. N bɛnda k'a ma, a ko mun ye e kɛ ne ka jɔn ye? A ko kɛlɛda la, n'i ye maa minɛ kɛlɛyɔrɔ la, a kɛra i ka jɔn ye. Ee, a ko n bɛnda k'a ma, a ko ne m'e minɛ kɛlɛda la, k'i ye minɛ a la. E ye ne minɛ kɛnɛ min kan, e tun kan ka fa o kɛnɛ de kan. I ye ne minɛ, ne malola. Muso min bɛ yen ni n b'o fɛ, i y'o fana d'u ma, i m'i ta sara n na. I ye ne ka hɔrɔnya ban n bolo, i ye ne ka yɛrɛwoloya ban n bolo dɛ. Ni ne bɛ miiri k'a fɔ ne ye miirila, ne kulu, ne tɛna se ka e lajɛ tugun. E ye ɲuman min kɛ ne ye, ne tɛ se k'o ɲɔgɔn ko k'i ye dɛ, o sabali tɛ n na. Nka n bɛ tugu i nɔfɛ, n bɛnda, hali bi Ala ka sabali d'u ma. N bɛnda ni kulu bɔra dugu da fɛ, u bɛ taa, u bɛ taa, u bɛ taa. U sera jiri dɔ kɔrɔ, u y'u da fo ka kɛnɛ ci. Sɔgɔma joona fɛ, u wulila tuguni k'u bɛ taa. U bɛ ka se sijuba dɔ kɔrɔ, u tulo bɛ fɛn dɔ gɔrɔndɔ kan na. Kabakoro tɛ k'a fɔ sankolo wulilen don, o tɛ. Kaba bɛ ka kulukulu, o tɛ. Sanji bɛ ka na, o tɛ. Kaba bɛ ka kulu ka san bɛrɛ jigin, o si tɛ. Nka u tulo bɛ fɛn dɔ mankan na. Aa, nin bɛ kɛ don min, avion ko tile tɛ. U y'u kun da ka sanfɛla lajɛ, jaa belebele dalen bɛ tu kɔnɔ, waraba faama dalen bɛ tu kɔnɔ, waramasa dalen bɛ tu kɔnɔ dɛ. U bɛna waati min, waraba kasikanba bɔra, kulu jɔlen sarila ka bin, a ja tigɛ kojugu, ka d'a kan a delila k'a fɔ kulu ye ko nin sira jugunin de ye, ko maa o maa bɔra a fɛ ko wara b'i faa. N bɛnda kanu de ye kulu lataa o sira fɛ, a ma fɛn fɔ n bɛnda ye abada. Wara kasikan bɔlen, kulu bɔra ka bin duguma fo a bɛ yɛrɛ yɛrɛ. O don tilema, n bɛnda ɲɛ da waraba kan. Waraba kabakabara ka kabakaba ka kabakaba ka n bɛnda talo ka bɔ ka bin ka n'i biri n bɛnda kan, a bɛ fɛ ka n bɛnda fa. Wara y'a ɲun n'a sɔnnu nabɔ. Ni waraba y'a dafa n bɛnda kunkolo la, hali a t'i dabila maga tuguni ko n bɛnda bɛ t'i da kiyama. Ayiwa n balimaw, an bɛ bi don in maana bila yan. Ni Ala n'a kira ye sini yira ne ni aw la, ni bɛɛ waraba in ni n bɛnda ka ko bɛna laban cogo di? N'a bɛna n bɛnda faga, maana bɛ ban yen, walima n'a tɛ n bɛnda faga, ne n'o lase aw ma. N bɛ foli kɛ Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan. Aw denkɛ n'aw balimakɛ don, ne Sɛkinɛ Amala Malimu Jara. N bɛ foli k'aw bɛɛ lajɛlen ye. Ala ka sabali d'an bɛɛ lajɛlen ma. Ala k'an bɛɛ sini.